Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. 21h20 ce samedi 20 août 2022. Anga foli be bela jene. Malien fefe be mali konnana ni munu be mali koka. Anga foli be bela jene. Ame ankana boka Ivoirien fo, ka Ghanéen fo, ka Libérien fo, ka Guinéen fo, ka Sénégalais fo, ka Burkinabé fo. Ka Mauritanie fo, ka Nigeria fo. Parce que problème dengale te jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ. Mais ɲɛmɔgɔ langolo minnu be jamanaw kunna, olu de be problème créer. Problème man tɛ ka créer yɔrɔ min na. Donc an man kan bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ waleɲuman dɔn. En même temps, ko damadamanin be yen, an b'a fɛ ka m'a fɛ ka n da maga o la. Keita be wele ko caman na, hali bi san bɛ Ala fo ka Ala barika da aw fɛn fɛn bɛ weleli kɛ. A ma nɔgɔn n'i ko k'i bɛ problème bɛɛ ta k'i b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. A fanga tɛ Keita la, Keita kelen tɛ se. Mais m'a ɲini aw fɛnɛ fɛ, aw minnu bɛ anw lamɛn, aw min bɛ anw lajɛ, aw min bɛ dugawu kɛ hali bisa ko Ala k'anw dɛmɛ, Ala ka ko lata ɲɛ, aw fɛnɛ ka ko nɔgɔya an bolo. Ni nana ni bɛ tan ni bɛ tan, an ka na ni problème ye, problème min bɛ jamana kan. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, n'a fɔra ko ka bɛɛ ka problème dilan, a kuma bɛ gɛlɛya, a kuma bɛ caya. Donc mɔgɔ ka dɔgɔyama tɛ, m'a fɛ an ka jateminɛ k'o yɔrɔ la. Ni problème min bɛ yen n'an bɛ se k'an da don a la, an b'an da don a la. Mais ni sira wɛrɛ de don, n'an tɛ se, a kana kɛ mɔgɔ si ma baasi ye. Keita b'a yira aw la, n'a bɛ se mun na a b'o kɛ, n'a tɛ se mun na a b'a yira aw la k'a tɛ se. O kɔfɛ, an bɛ Ala fo ka Ala barika da, Ala ni ce, alhamdulillah, a y'a bila ka jigin. An bɛ an jɛɲɔgɔn, an baarakɛɲɔgɔn, an b'olu fo, n'olu ye an ka partenaire ye, Yayi Design. An bɛ an balimamuso ɲuman min dɔn, ne m'a fɔ don o don Yayi Ture, hali bisa ni Yayi Ture ka fani dɔ ye. Minnu commencera ka commande passer, an bɛ aw fo an cɛni baraji. Bi yɛrɛ n dabali banna, dɔw yɛrɛ weleli kɛ, ale yɛrɛ complet 5 ta, dɔw ye complet 3 ta, ko pati sagana. Jugu son pɛrɛn, surtout jugu son pɛrɛn, a diyala mɔgɔ ye dɛ. Hali bisa y a pas de souci. An bɛ ninnu fɛnɛ yira aw la de ka to, parce que sisan ni mɔgɔ bɛ mariage kɛ, u bɛ nin fɛn n'a ɲɔgɔnna de don. Bon, a kɛla furucɛ o, a kɛla garçon d'honneur o, n'a sera Yayi fɛ, n'a y'a yira la, k'aw b'a fɛ ka fani don. Fani bɛ to mɔgɔ hakili la, mun bɛ mɔgɔw ɲɛ minɛ. Ko an y'a ye Keita la, jala n ye Yayi, an b'a fɛ i k'an ka garçon d'honneur fɛnɛ habillé ta, problème foyi den kelen t'a la. A bɛ taa ni code promo ye dɔrɔn Cheikh Umar, n'a taara n'o ye, Yayi b'a d'a ma prix ɲuman na. N'o bɔra yen hali bi sisan a bɛ Tedaga fɛnɛ sigi, o fɛnɛ y'an ka partenaire ye Tewuda. Donc a ye Tedagaw sigi, ka Tedagaw sigi joona, a ye Tedagaw sigi, a bɛ commencer ka partage kɛ. Ni ye an ka te, ni an ka partenaire ye, ani mun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Donc Keita tɛ se ka fɛn yira aw la, nafa tɛ fɛn min na, Keita tɛna fɛn kuma fɔ aw ye, fɛn man di. Donc a b'a hakili to nin na, Tewuda. Ni direct daminɛ la dɔrɔn a bɛ boli ka taa boutique la, ka taa ka Uda san, ka Tedaga sigi ka daminɛ. Voilà. N'o bɔra an b'an ka sirifikɛ fo, Cheikh Tiyami Ayidara. Ala ka bolo mɛn a ka baara la. Keita, ni ko n bɛna banaw daminɛ, i ko cancer, i ko hépatite B et C, i ko prostate, i ko kɔdimi, bana sugu o sugu n'i y'a fɔ, ni aw dɛsɛla, aw taara hôpital la, u y'aw munumunu, aw sɛgɛnna wari bɔ la. Numéro bɛ di, Cheikh Tiyani kunu a ye numéro dɔ bila ka na, numéro min kan ka d'aw ma. Donc n'Ala sɔnna ma, an ka direct kɔnɔna la, an bɛna numéro kura d'a ma. An bɛ to sɔn ka numéro minnu di kɔrɔlen, 3, 6, 5.
an me to son ga numéro mun di korolen Malitel ni akoko ko bla ye orange do di donc mina de numéro dawma ni ala sonama abi wuleli keno alors antu magnini mo fo ka wuleli dabla parce que fenolo ni mo direct damne wuleli langolo na fatala wuleli langolo de do parce que inyaba la mo be direct lebe wuleli ke o na fay mundi ne fait o te mo sebe ite mo wele foni directive na damne ne bi se ka nga directive la ko me mo jabia ntisi ko ke munu rebe ka ne la main o re dogo ya mande mo sigini me o be na me ko bina ko kibero da na fuyi e bi to la kebe wele like bo amana to na sa numéro mana ta bloquer ki ga jugu nunu te ko keta ayu dabla akana to mo be directive damne ka wele like ama fa ashi ka wele like na mo be femna WhatsApp ou bien message bla n'intla nga direct la menga message ou la me ma kana to direct la ka wele luke a chemay alors donc Albisa a partagé a blaka jinga a partagé ka djenze mais à la faux ka ala barkada ka aw yere fenen faux aw me barajmana aw mun sababu yala mogo ba don bi John et Keita mais aw fo ka walu mandon parce que o donga doron ka foko doti welelike niko karamogo ubi welelike fo yorete ka douke iko dine nyomogo waro fo yorete ka douke iko politicien fo yorete ka douke albisambi befo benaka hamina nyuma naka mira nyuma aya blaka jinga ya partager Keita tu kuma do fo Abidjan Kola bi kibara do be muno dautloka Mali société badobe a société uba wele ko da transit ubina ni malion ka minanye ube negoci fenenke u dabe ko chamana u ka bureau ba sigin ma Abidjan mais ala fo ka ala barka da Keita ka kuma dono tlola u yo communiquer ke bi ka yira u baraka nyongon bela ka yira malion la ko ubunu ka bara jo folo u ka bureau ma Abidjan ubina bureau ni datugu folo utina datugu ko wore kama de parce que u ta fait ku kundo mogo ka minan koro ka minan nunu ta por la Abidjan u kun shini makoma u kata la jo srada la ka camion mine ko bloqué parce que kodo damne la 600 ate comme gouvernement et décision ta code va gouvernement kodo Alassane Kodo ou ma décision ta ka foko ka baradoke politique fene ñuy au fin sugu dode ni déçu avec Moro, c'est-à-dire, tu ka foyer kay kodo ke mais officiellement décision d'état. Donc barado de beka ke 600 Abidjan a calme ka anga transporteur ou ni anga commerçant singen. Mais a singen ne ba fo ou non bala. Moro tse ka kala e kati nye 3 la. Abe fo mo ni fima. Ni ngene mini bila soni ka boka be ibi sunsuru ibi sigi. Ni somina ko ngene mini bila be na ba fek ibi sunsuru ibi sigi ikana be. Amega yirawla ate comme avec a fo ka o mogo ka Abidjan bla complètement au kumate kuma mbeka fo avec a yirawla de ko ka keni hakiliye parce que anyame ni kota tolala mes politiques dont alhamdulillah mes politiques dont machallah mes politiques dont Allah taala to barka na nema misi kam bolo korota kan kalni ala to ngome politique do ma do feneni yere fote mi ala tano no mi ala barka dano mo sima delika sigine nyakoro kabe ne kalam politique la ala redi ni soni hakinana mi ala foka ala barka da kodo damnena mali artiste do tumbe utunga nga prestation ke ado nyaye ngo nunube filibari la atunga nga bo artiste yere de la ka foko situation me Abidjan pour le moment pour éviter anga fanu kana frustré
an kanubaga minnu b'a Abidjan a kana kuma la gauchili ou bien lamalali sugu dɔ ye concert fɛn n'an y'a programmé tile filani na an b'a a concert an b'a bɛɛ reporter a ma fɔ k'a annuler dɛ bamanankan mɛn ka ɲɛ a ma fɔ ko ka concert ne k'i sen da kan o ma fɔ a bɛ concert a b'a fɔ k'a bɛ jɔ kumani dɔ ka tɛmɛ n'o kuma tɛmɛna à ce moment là a bɛ concert a bɛ se ka date wɛrɛ programmer donc mun ye billet ta ka ban a b'a ɲini fɔ k'u ka billet garder billet kana tunun bolo donc siɲɛ wɛrɛ a bɛ concert kɛ mɔgɔ bɛ se ka taa la mais o b'a sɔrɔ kow nɔgɔyala a bɛ se ka kɛ kalo kelen a bɛ se ka kɛ kalo fila a bɛ se ka kɛ kalo saba kalo naani kalo duuru kalo wɔɔrɔ o tɛ baasi ye mais nka an ka artiste ninnu u b'a f'u yɛrɛ ma k'u ye jeli jeliya kɔrɔ tɛ k'i bɛ taa kule bɛɛ la dɛ e bɛ i ka minnu bɛ jeliya nafa dɔn olu de i bɛ kule olu de la o mais mɔgɔ bɛ yan ma ko den kelen tɛ jeliya la i mana taa kule a yɛrɛ bɛ fila a bɛ yɛlɛ ko a bɛ taama a bɛ taa n'a yɛrɛ a b'a fɔ e tɛ fɛn kalama ni ko i ma k'i ye jeli ye ko e ye fɛn dilanna ye jateminɛ kɛ bɛɛ tɛ jeliya kɔrɔ dɔn bɛɛ tɛ jeli minɛ ni bolo fila ye minnu bɛ jeliya dɔn anw de don minnu bɛ jeliya kɔrɔ dɔn anw de don minnu bɛ jeliya ka bonya ka hɔrɔnya dɔn anw de don mais minnu t'a dɔn ni u bɛ e lajɛ k'e ye artiste de e bɛ ɲinɛ ko e ye artiste ye k'a fɔ i yɛrɛ ma k'i ye jeli ye ko parce que e ye jeli ye e bɛ n'i ka concert kɛ fo à la dernière minute ka t'o concert labali non pour moi nafa jumɛn de b'o la nafa jumɛn de b'o la donc artiste fɛn dɔ de daminɛ la o de y'a to n bɔra tuguni k'a fɔ n ko artiste u taara wari ɲini de la o donc n'u taara wari ɲini la ko faso ka kunnawolo b'a la n t'a dɔn o ye kunnawolo sugu min kɔnɔ ne kɔni t'o dɔn mais o kɔni taara u ka wari ɲini u taara wari ɲini fɛnɛ ni n'u nana u tɛna fɔ n taara dɔnkili da n ye wari sɔrɔ a ye n'an ka wari tila ni ɲɔgɔn cɛ u tɛn'o fɔ u b'u ka wari ta ka taa bila u ka compte kɔnɔ k'u ka sobaw n'u ka mobilibaw boli fɛn bɛ d'aw ma kɛ mɔgɔ fɛ ni hakili i kana kɛ mɔgɔ fɛ k'i yɛrɛ kɛ bagan sugu dɔ ye o ye kelen donc jeunes dɔw wulila hali bi Côte d'Ivoire politicien ba dɔ ye ne wele a ko e ka jateminɛ jumɛn de ye jeunes minnu bɛ ka bɔ sisan k'u bɛ marches ni protestations ni dɔgɔyamaw ni kumalankolonw bɛɛ fɔ ne ko n ko n'i ye jateminɛ k'a ko la a ye partage kɛ ni kana dayɛlɛ dɛ tɛmɛ a ta ka da n'a ye faut prendre pour aller a ta ka da n'a ye donc a y'a partager a kana ɲinɛ dɛ a ye tɛ daga sigi joona a ye mɔgɔ bila ka taa u da san joona a ye tɛ daga sigi n ma ɲinɛ sirifikaw kɔ an ka tradipraticien mun bɛ bana caman furakɛ n ka da tugu i ka taa ka bɔ yen donc i tɛ taa nin cogo de ya donc n bɛ segin a kan ko dɔ de bɛ nalen a kan ka bɛɛ sɔn hakili la donc jeunes ninnu u manipulelen de don jeunes minnu bɛ ka bɔ ministre de bɛ yen a ministre u dɔɔnin de don n tɛna ministre tɔgɔ ta yan parce que n'i bɛ kuma fɔ i kana fɔ ka a bila sira dɔw kan quoi mais i b'a fɔ hali n'i ma mɔgɔ t'a tɔgɔ ma u b'a dɔn k'i b'a kalama k'u bɛ ko min na mɔgɔ de kɛlen bɛ ka jeunes ninnu ta u bɛ ka k'u manipuler ni n ko n ye politique kɛ n b'a kɔrɔ dɔn u bɛ ka jeunes ninnu ta k'u manipuler ka taa tricot san 200 250 tricot yɛrɛ cayani b'a 400 kɔ tricot dɔ don mɔgɔ kɔnɔ k'olu ka bɔ ne tun bɛ se ka siran yɔrɔ min na ne Keita pour être un politicien n'a kɛla i n'a fɔ mɔgɔ 1000 de tun bɔra Abidjan mɔgɔ 2000 mɔgɔ 10,000 mɔgɔ 20,000 k'o de bɔra ka sira minɛ n b'a fɔ n ko l'affaire devient sérieuse mais mɔgɔ minnu bɔra hali a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 500 kan c'est à dire aw yɛrɛ filɛ direct la mɔgɔ hakɛ min bɛ connecté bɛ sisan a ka ca ka tɛmɛ mun yɛrɛ bɔra Dongo Abidjan ko marché u ka ca n'o ye aw hakɛ min connecté filɛ nin a ka ca n'o ye ne bɛ ban ka direct la au minimum 12 000 15 000 mais ninnu tɛ se ka 10 000 personnes labɔ 10 000 personnes donc déjà o b'a yira la barika t'u ka fɛn na nafa t'a la ni mɔgɔ dɔ tun don ko ivoirien yɛrɛ de tun don ko jamanadenw parce que n'i ye nin ko bɛɛ lamɛn minnu bɛ a ko naganaga ni a ko ɲagami na ni mun tɛ Musa Fa ye o ye Dirisa ye n'o tɛ Dirisa ye o ye Adama ye n'o tɛ Adama ye o ye Lasina ye o ye Fuseni ye o ye Umar ye o ye nin ye mais jamais i tɛna mɛn ko Yao
Kofi, Kwaku, Julien, Ndré, itna Jiméal. Mais il y a trois monuments, Adama, Moussa, Drissa, Fousseni, Ibolu Deme. Mounouba ko nyefe. Imanata mounure ka djina tige sorobe ka sorobe. Nous moquet tebita so moquet fa malien de do. Olu de be bola bika ken nga kule. Olu de be ka manipuler. Mogo be ka nyina orode ko. Ame nyongondon. Ko sa doni ne be ko ame nyongondon. Nunu ala ça dit que nin de la ka kuma do fo ala daji tout Alassane Dramane Ouattara ka fanga ka drapeau bena chien fla ni mogo mba yere kalama ni ye horon denye ni ye dowde ni bi yere kalama billahi bi mafa Alassane ka kula parce que femme benale ala kele di bado drapeau ka be chien fla ale ka fanga kono depuis Côte d'Ivoire la madel ka ke mais ale ka fanga kono akela a jugo yate mogo kono mais a jogo o demandi mogo yi jogo mbe Ouattara la o demandi mogo yi do ne wole bi dina nyemogo do nuko ne mana sigi ka Ouattara flé san beshegi ani fla depuis mola domina fobi depuis mbola ko kalama fobi salata ma chérie kadi wallahi billahi madeli ka chogorba san beshegi ni ko c'est-à-dire Ouattara be siramka kiba chogorba ya siraga chogorba mba fa ere maka islamé chogorba mba fa ere maka taramaga Ouattara be comme ki besigi ibi jati mineke ni mo sugu jumandi ni chogorba sugu jumandi ni islamé sugu jumandi ni politicien sugu jumandi ama jugu sura yere la fu jamana mi jo a jigiya koro no e Mali donc ni ko ka fo ka je amunu be kalo kana ni mago dengeli tuko kalo la problème ti ivoirien ni Mali wallahi billahi ni ivoirien de tuno ka fo ko problème bo ni Mali de tie mo hagem tumbe bobi betumba yena mo batan ba mo ba binani wurik me bo ka siramne na tukela die beba no koko do besina mais nous be kalo na mo tanduru mo be achani ba mo keme ali die ta do re koko besina ça dit mo re mo tala re koko besina ali ta do re ko munibe mais olude ni mute la sine o Idrissa ni mute Idrissa o Fousseni olude be ni ko sugo no mais itna ko ya Yao, ya Kofi, ya Jean, ya Luc, ya André, ya Sylvain, jamais, mais au lieu de deux. Mounou, ni ou bourg, ni ou boyorofle, ibina sono, nous fate ou moke fa, abona malla. Au lieu de ben barasugula. Manipulé par le pouvoir d'Alassane Dramane Ouattara. Ibu la dia ou hine bimne. Weda to nya fo mo yengo hey. Ay sia kuma chugula. Aya dado fena be fem do. Nata don. Ay blasrali kani dowi akona dado ala odi daka dawla ambe jamanan do amado fembe sina u keni flene bi u nyebala ko motega kulame u nyebala ku ka mouvement barka dengeli tala ni Abidjan boala kata Abidjan kana yam sukuro kana boake kateme korogo kana se fo frontière la imam moshi dengele wulini ki jo sira la ko Mali camion tete mo bi otedo imaye imam moshi wulini korogo imam moshi wulini boake ngo boake yam sukro mais Abidjan yoro kunguru ni dronde do donc ni te familialité abikinyana ko Côte d'Ivoire be ko fadi be nyinga do mo la do ene welebi ale rebe bo Abidjan ne ko me ete hakili sigi ngo mo nu bola mo jël de do ngwe eni ala chesku ka chani mo keme fly ako kita c'est vrai ngo bo John ba nyefe u tokofo ne mute Idrissa o ya Damay o ye Fousseni o ye Lassine ni ko fini Jean ni Luc ni André ni Sylvain yo joliala quoi ngo bo manipulation te wa ako akule la quoi petit frère ngo non ngo on a qu'à être sérieux ils sont combien? Mais mena siginga kuma kan tuguni ma ngina nga transporteur fait ay sabali ayake alakama ay Côte d'Ivoire toy billahi ala insiré Mali insiré fin benga direct la ben insiré ou te Côte d'Ivoire don
parce que vous be drôme flani drôme duru sur Abidjan bu ñene ku be Côte d'Ivoire do ou tardo amé jamana don trop manipulation be ka politique la Côte d'Ivoire ni ya bo tiye kono Côte d'Ivoire politique bi den kerefe ni ye manipulation boala ni ye galo boala ni ye yurgu bo Côte d'Ivoire politique la a tote kunwadi tege kono. On connaît ce pays là. Mina no faut tourner ga gelia. Deuxièmement, 600. Nous ne ou ka molobalia doke ou y artiste nous ka concert annulé. Donc ou reka jatimne là, il y a eu une première victoire au théâtre. Mais deuxième victoire d'Obé, deuxième volée d'Obé, mon barabeka kay du koro. A qui s'est bien tega kono. Il va nous réunir comment lui là il a su kamina ma foya kana koroto. Ou bien de faux. Ou bien a commencé ka oure ma fanyongona ou ba fo ko do de bolu chela kane wuli ka fone mais billahi mo dengeli man wuli mais ma kalama mo dengeli man wuli fewora be ka la bentuni mina oda atlo ka commerçant na ya dia aya la main na ya dia aya la fli commerçant transitaire na ya dia aya la main na ya dia ay sugune kaka mais amina poidongo do billahi me wuli kanjo ni fama ko kabeta dado akola ko ka aw deme ntaro fama ubina mun keni la de mais ne bi sago fo do fangama aya dabla parce que fin de beka labé contre les transporteurs, les transitaires et les importateurs maliens. Aye l'agassa mouné Estrada là où Artusou a fait invité. Deuxième volet, c'est de bloquer tous les camions du Mali. Fait, ou tu n'as pas bloquer frontière là. Ou tu n'as pas bloquer Yamoussoukro. Ou tu n'as bloquer Abidjan. Et Fangabina fera autorité ou quand, c'est-à-dire une autorité, Fangabini fera nous quand. Pour sous nous jeunes comme c'est comme ça, pour éviter que mon camion canadien à Canadien, il faut garer les camions. Donc les camions nous même pas tout bloquer. Aux stratégies de qu'à préparer. Aux stratégies de qu'à préparer. Quand nous là-bas, quand ta camion nous bloquer, quand ka chargement teke, ou tout be bloqué pour la quand chargement be bali, ni menambe tout la katuri. Et le pouvoir va les appuyer. Ou bien pour pour maîtriser la situation, donc au lieu pour éviter que les donc camion ne nous bloquer Koudio, Tétaroshi. Ma foyer, ou bien qu'on de préparer. Bon, now you have une ka kumata sebela. Now you aya la fili. Mais à kana coulé. Na nyangamina ni mo fila ka vidéo ti ou bien ka vocal cinéma. Mais ti faut atigi ateni nako. Parce que je suis en train d'avertir mo uteka kumala mais transitaire d'Obé, n'a kuma kofe a bola ka communiqué d'Oké. A transitaire a trois flénés. Dans un communiqué publié récemment, le premier responsable de DA Transit, une société qui intervient dans le domaine du transit et du négoce, a révélé la suspension des opérations de l'entreprise en Côte d'Ivoire jusqu'au retour à la normale entre les deux pays suite aux différends nés de l'interpellation des 49 militaires ivoiriens au Mali. Pour le patron de la société DA Transit, Youssouf Konaté, au vu des événements récents et des relations tendues entre le Mali et la Côte d'Ivoire, il est important pour notre pays et surtout les clients et partenaires de son entreprise de songer à opter pour d'autres axes commerciaux pour plus avantageux pour l'acheminement des marchandises. Akuma Tobe. DA Transit compagnie dans le dos, transitaire de dos, négoce ou négoce négoce de foyer, ça dit une négociation qui est entre le fournisseur et le client. Kamina nyuma nyiniga di. Mais anga auto anga de transitaire de dos. Aya yira kaba fait. Ani fait be barala. Mali connaît à bas nous fait au coup orienté yorora to foyer ou la Guinée de ama la Guinée to faut directement mais pour le moment
Oluka opération Côte d'Ivoire, Oluka opération John Net Kabo Côte d'Ivoire. Oluka opération Fouet d'Engelité, Oluka souhaite, Oluka bureau Babidjan ya datu. Donc, Oluka commerçant, Oluka be orienté kata la Guinée fanfait. Ouma fo, Nya fongu ka dabla. John kuna dit, imana la dire quand dama be toi tout le qu'on a te bo. John kuna go ay boy ne kala kala mo de te fuido. Aita. Nous ne kita ka kuma la me. Da transit ay kita ka kuma la me. Nous de fo kita tna ta toma mais ni kuma fo chuko iba don ko kita ka la dire quand de. Ne de anyi ni nguka Côte d'Ivoire ka toy. Ngo al natun danane ma fo gouvernement aka décret d'ota. Ka Côte d'Ivoire ka toy pour le moment. Mangini anga ministre Moussou fait, la ministre du transport, aka ngini transporteur fait ou ka Côte d'Ivoire ka toy pour le moment. Ka ngini ministre du commerce et de l'industrie, ka ngini a fait aka kuma ni commerçant ni importateur ou ka Côte d'Ivoire ka toy pour le moment. Parce que Ouattara beka tani sirami beba do abina laban chogo mina. Au corps de que mangamina ouli jamana flatio. Non. Au corps de corrélation mina tendu jamana flatie. Ça dit que atina ke kele tina te moni nonche mais uchela be mine ka gelia net. Anyo yo shin chamon. Uchela be mine ka gelia. Au corps fin be mali ni Côte d'Ivoire ako bebe mine ka gelia. Fin tu me noya la. Oui noya bani a bebe ka gelia kono. At me sika fin ngela bon noya kono bana ou ba be ka gelia kono. Ouattara na guerre déclarée Côte d'Ivoire là. Mais Ouattara bina Côte d'Ivoire ni Mali tchea dimne ka gelea. Donc o gelea kono mogo ni tarika minanta o gelea kono kibino fere son gele na malla. Ni onga ministre de l'économie et des finances, ni le directeur du commerce et de la concurrence. Nous yu daji ko la die billahi. Ama fango jamana donga boka kuma. Parce que au corps de qui sont complices de quelque chose. Gouvernement tu sais ka la Guinée fait ko la Guinée ka disposition bêta. Mouna gouvernement beka ko télé à la Guinée parce que alhamdulillah ou ba donc ko do benali donc ou beka ko do de kumbe nya fonga kuma damne la ni somina ko nyene mini bila sonika baby son seru baby sigi Mali ya famia ko do be Ouattara kono ni sorasi nunu nga kola Ouattara be galon kono mais ko do ba kono alors son ki sigi ka Mali ke Ouattara sagoye ko ka la Guinée daele jona o de beka ke. Donc, même une société da transit moufou ou ye famille ni mam ken kola ou ni tie na mun jasisa ou kata Abidjan parce que demseni nous nyeba la ko fo warete ministre munu ma Ouattara ka ministre munu be ka ku pousser ku manipuler Ouattara ka ministre kelen tukuru bunu pousser ka fo ko ka Mali camion be bloqué allez donc on le dit parce qu'il y a mes codes politiques qui travaillent dans trop. Ou bien ok, ou bien ok. Mais au Canada, baramokola. Donc, amina, na été dans ce cas qu'il y a le premier blagajigi. Le premier blagajigi, le Théouda, c'est notre partenaire. Albissame, il y a une info, il y a une tourée, il y a un design, il y a une blagajigi. Si vous êtes intéressé toujours, donc il n'y a pas de problème. Vous me contactez par WhatsApp. Il y a un numéro d'ama pour les cérémonies de mariage, pour les garçons d'honneur, comme pour les mariés. Elle est en mesure de faire le meilleur. Et surtout, parce que la couture est impeccable. La finition impeccable. Tout est bon et propre. Donc il y a un design, il y a un touré. On est ensemble. Manginanga civique fenenko. Allez. Ni froga liba kelani ama feneni ama fo anga certificat na le ko Cheikh Tiami Aidara abe fin chamanke abe tension artérielle abo le froke abe diabète froke abe ulcère gastrique abo fenen froke modéré cancer prostate asthme hépatite B et C hémorroïdes goutte impuissance sexuelle et bien d'autres maladies aba bolo magani bela aga froid comme nterke ba fo chuma ko kabako de do ni temena kabako ka donc ni mu mandala problème tala ambe numéro dama abe numéro ta abe wole like abe yininga like
ni mɔgɔ b'a bolo a dan de don dɔnbaga de don teri de don a kɛla mɔgɔ sugu sugu a tigi dan de don a ye wuli k'a jɔ a ye ni numéro ta a bɛ weleli kɛ ka ɲininkali kɛ donc n'a ye ɲininkali kɛ 70 08 14 08 70 fu ani seegin tan naani ani fu ani seegin 70 08 14 08 70 08 14 08 c'est Cheikh Tiami Aïdara aba wele aba ɲininka problème t'a la an bɛna daminɛ sisan Sadio ka kuma la Sadio le grand Sadio l'imperturbable Sadio mun bɛ prémature intérimaire la bi an b'a fo Sadio ka kuma a bɛ komi a ye fa dɔ diɲɛ na koyi Sadio ka kuma mais n ze an bɛna kɛ cogo min na n b'a to aw ka Sadio ka kuma bɛɛ lamɛn n b'a to aw k'a lamɛn n'an tilala parce que bi an tɛna foyi wɛrɛ fɔ fo Sadio kelen ka kuma an dun kan ka minnu fɔ an y'olu fɔ ka ban an bɛ Sadio lamɛn fo ka taa laban. Les champs de cette tendance sont déjà bien visibles dans le monde, y compris en Afrique, continent relégué comme d'habitude au rang d'objet de convoitise. La crise sanitaire liée à la pandémie Covid-19, la gestion brutale et égoïste des phénomènes migratoires, le traitement encore plus égocentrique des défis climatiques et environnementaux mondiaux, dans un contexte de crise énergétique, indique clairement la teneur des règles qui seront mises en place dans ce monde en recomposition. À partager. Ce constat est renforcé par le ton infantilisant et autoritaire des injonctions faites aux pays africains, visant à influencer leur gouvernance interne et canaliser les aspirations démocratiques légitimes de leur peuple. Des postures universalistes sont utilisées pour justifier les ingérences ou relents colonialistes qui ont accablé l'Afrique depuis plusieurs siècles. On veut nous convaincre que nous devons devenir stériles pour éviter de rajouter à la misère du monde. Dans ce contexte géopolitique mondial, marqué par la montée des tensions, l'un des premiers défis pour les pays d'Afrique est de préserver une certaine autonomie et de résister à la forte pression qui veut les forcer à choisir un camp et s'allier derrière un protagoniste. Malheureusement, ko jamana dɔw bɛ yen olu ka baara tɛ foyi ye kana don farafinw senkɔrɔ k'u kun kari ɲɔgɔn na k'a yira farafinw na k'u tɛ fɛn dɔn k'u ma kalan ko dɔnniya ni lɔnniya t'u la donc k'a fɔ k'u bɛ sira yira u la ni sira n'a y'o de ta a ka hɛrɛ b'o la a ka kunnawolo b'o de la a ka sɔrɔ b'o de la u bɛ kuma hali u t'i jate u bɛ kuma k'i dɔgɔya k'i lagosi k'i kɛ i n'a fɔ denmisɛnnin a ko k'o tile tɛmɛna o kuma tɛmɛna a ko k'a gɛlɛyayɔrɔ ye min ye a ka kuma o tun bɛ taa Ukraine de kan Keita ye kuma dɔ fɔ n'i y'a ye Sadio ye nin discours kɛ Keita ka kuma dɔ bɛ a bɛ Sadio ka discours kɔnɔ net a hakili b'a la aw hakili b'a la a y'a partager hali bi a y'a partager ka yɛlɛ a y'a partager aw hakili b'a la Américains tun ko k'u bɛ miliyari 20 di Mali ma mais a miliyari 20 di kan de b'a la Mali kan ka document dɔ signer document b'a yira ko Rusiw ye bengani kɛ Ukraine kan a don n y'a document ta n ko Asimi i kana sɔn Asimi a miliyari 20 di a kɔ a miliyari 20 i kɔn don a la kana minɛ ko parce que a kɔ kuma ka ca yan'o cɛ tun y'a yira tuguni n ko Américains filɛ nin u tɛ don ko la gansan Américain bɛ don ko o ko la fɛn dɔ de b'a kɔnɔ miiriya dɔ de b'a kɔnɔ mais a bɛ don ni ŋanamukan ye k'a yira i la k'a b'i fɛ k'i ka ko ka da ye ko nin mais attention fɛn b'a a tɔn kɔfɛ n'i bɔr'o kalama don min na i y'i tɛgɛ don a bolo i b'o don haramuya Sadio b'o kuma de la nin ko farafin tɛ foyi ye ninnu bolo u ye farafinw minɛ k'u dɔgɔya k'u bɛ sira dɔ imposer farafinw ka diyagoya i ko démocratie ko nagana mais Sadio ka nin kuma
wallahi ne ni ala cɛ Sadio tɛ politicien ye dɛ militaire de don mais n bɛ kuma kelen fɔ a ye ne ni tun de tun ye Choguel Maïga kumakan ye wallahi billahi politicien ninnu tun bɛ taa sitting kɛ Asimi ka bureau da la Kuluba ko Choguel ka fanga bila a don bɛɛ ni kuma tun bɔra Choguel da journaliste langolo minnu m'a kalan journaliste langolo minnu ni ɲama-ɲama ni pɔtɔpɔtɔ ka kan journaliste langolo minnu ni dɔrɔmɛ kelen ni dɔrɔmɛ fila dulu ma o y'olu ka diɲɛlatigɛ dilanni ye ka ban n'u bɛ naganaga kuma bɛɛ sɛbɛn u tun bɛna kuma fɔ Choguel ma ni kuma de tun bɔra Choguel da kɔnɔ Russie la France 24 tun bɛ kuma fɔ Choguel ma an ma sigi ni mun ye RFI tun bɛ kuma fɔ an ma sigi ni mun ye mais ni kuma ma bɔ Choguel da ni kuma ma bɔ Choguel da ni kuma bɔra an ka colonel Sadio Camara ministre de la Défense et des Anciens Combattants ni kuma bɔra ale de da kɔnɔ ko farafinw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la farafinw k'a dabila u bɛ t'u kun suru tubabukɛ kɔrɔ u k'o dabila a ka kumakan fɛnɛ ni a tun ɲɛsin bɛ Umaru Mbalo de ma bɛɛ ye Umaru Mbalo ye Emmanuel Macron kɛrɛfɛ Emmanuel Macron ye derege bɔ yɔrɔ a ka vesti bɔ yɔrɔ ni min na dɔrɔn a kumana ni Mbalo ye bɛɛ y'a ye Mbalo ye mun kɛ Niger ministre des Affaires étrangères don min na France ka ministre fila tala ye kɔsan na a ye kuma fɔ Mali ma mi bɔnna hakili ma donc Sadio ka ni kuma a ɲɛsin bɛ Alassane Ouattara de ma Sadio ka ni kuma a ɲɛsin bɛ Mohamed Bazoum ma Sadio ka ni kuma a ɲɛsin bɛ jɔn de ma Umaru Mbalo de la Guinée-Bissau Sadio ka ni kuma a ɲɛsin bɛ jɔn ma Macky Sall du Sénégal ninnu bɛɛ kelen-kelenna niyɔrɔ bɛ nin na madala Sadio ka ni kuma kɔfɛ n'u yɛrɛ sera ka domini kɛ jango ko ka sunɔgɔ Sadio ye ni kuma min fɔ Sadio ma kuma fila fɔ a ma saba fɔ a ko farafin kɛ i yɛrɛ fɛ kɛ i farafin ɲɔgɔn fɛ Sadio ka ni kuma b'a yira ko Faransi nin y'a bannen ye Faransi tɛna na tuguni Mali kɔnɔ k'a b'a sago kɛ Faransi tɛna na Mali kɔ tuguni k'a b'a fɔ ko Maliyɛnw a ye don da fɛ Maliyɛnw bɛ don a da fɛ o kuma banna o tile tɛmɛna en tout cas anw ka ala deli kɔni y'o ye an t'a dɔn fɛn min na kɛ anw kɔfɛ san 30 jateminɛ kɔnɔna la san 20 jateminɛ kɔnɔna la mais an bɛ bi min na Faransi da don yɔrɔ tɛ Mali ko kuma la tuguni Sadio ka kuma b'o de yira an ka continuer ka Sadio ka kuma lamɛn. Les signes de la division et de la polarisation sont déjà bien visibles. Que le rêve d'unité africaine des pères de l'indépendance est désormais un bien lointain souvenir. Sur la dynamique régionale, en Afrique sont très sensibles aux évolutions du contexte international, alors que les pays africains n'ont que peu de capacité d'influer sur les grandes décisions, l'instrumentalisation, voire la manipulation des institutions sous-régionales pour servir les intérêts de puissance extra-régionale constitue un défi stratégique majeur pour la construction de l'unité africaine. Ako Fransi ateka mokoshi ta tɔgɔ ma dɛ mais Keita bɛ ka a walawala de ka a yira aw la Sadio ka kuma kɔrɔ ye mun ye Sadio kan bɛ jɔn de ma parce que diplomatie la n'i bɛ kuma i tɛ mɔgɔ ta tɔgɔ ma ten fo ni ko b'i kɔnɔ i b'i ka kuma dilan mais bɛɛ b'i niyɔrɔ ta i ka kuma kɔnɔna la alors an maliyɛn dama n'an farafin dama minnu bɛ yen Keita bɛ kuma walawala pour que aw k'a faamuya kuma ni a tɛ ka fɔ kunfɛ kuma ni a tɛ ka fɔ ten kuma ni a ɲɛsin bɛ minnu ni minnu ma Keita b'olu de ta k'u yira aw la. Ce que je disais tout à l'heure, j'ai dit je remercie le ministre intérimaire, le premier ministre intérimaire Sadio Camara, qui est le ministre de la Défense et des Anciens Combattants, qui est en train de faire un travail extraordinaire. Et le discours qu'il a tenu lors de la conférence internationale de Moscou sur la sécurité, il a été clair. Il dit, l'Afrique aujourd'hui, c'est un lointain souvenir, le souvenir de Kwame Nkrumah, Patrice Lumumba, Sékou Touré, Modibo Keïta,
Oufo et autres, c'est un lointain souvenir de voir une Afrique unie. Cette unité est morte avec l'assassinat du président Muammar Kadhafi. Il ne l'a pas dit, mais c'est ce que cela sous-entend. La mort de Kadhafi met en péril l'unité africaine tant souhaitée par les Africains. Parce que Kadhafi était le seul avec les moyens financiers, avec les moyens matériels de faire en sorte de pouvoir mener cette unité en créant une monnaie africaine. Raison pour laquelle il a été assassiné. Donc il fait un rappel pour dire aux Africains, ne nous laissons plus manipuler. Ne permettons plus à un quelconque pays, à une quelconque puissance de venir nous dicter ce que doit être notre pays. Notre agenda, c'est nous qui devons maintenir notre agenda et non un pays qui viendra nous dire ce qu'il faut faire ou ce qu'il ne faut pas faire. Aujourd'hui, on est en train de diviser l'Afrique. Retourner les Africains les uns contre les autres. Vous avez vu? Est-ce que Sadio a menti? L'exemple de la Côte d'Ivoire. Regardez ce qui se passe. L'exemple du Niger. Regardez ce qui se passe. Regardez ce qui se passe. Donc Sadio interpelle les Africains à une sérieuse prise de conscience. Ne plus se laisser manipuler par les puissances occidentales. Il dit, on veut nous imposer une façon de penser. Il y a la guerre en Ukraine, on veut forcément que les Africains s'allient à une doctrine, c'est-à-dire à une position que nous ne comprenons pas. On nous dit, on s'en fout, non, vos intérêts, non, on n'a pas besoin de vos intérêts. Vous devez venir préserver nos intérêts. Vous devez venir vous allier à l'Occident pour préserver les intérêts de l'Occident. Les intérêts de l'Afrique, ce n'est pas grave, vous êtes pauvres, vous n'avez pas besoin de grandes choses. Voilà ce dont parle Sadio. Mais pourquoi Sadio tient un tel discours à Moscou? Parce que la Russie est le seul pays, la seule puissance, peut-être y compris un peu la Chine, qui respecte l'intégrité, la dignité et la souveraineté des États africains. Voilà un peu ce que dit le ministre Sadio. Les institutions africaines de gouvernance régionale sont alourdies par l'imposition des systèmes politiques importés, calqués sans effort d'adaptation à la culture. Il dit, voilà une situation. L'Afrique veut faire ce qu'on appelle le copier-coller. Sadio, je ne savais pas qu'il était un stratège, un véritable stratège. Mais Sadio ne cessera jamais de surprendre le monde. On lui donne l'armée, il en fait une puissance régionale. On lui donne une petite partie de la politique. Et voilà Sadio qui devient du coup Kwame Nkrumah, Patrice Lumumba, Sékou Touré, Muammar Kadhafi. Parce que tout cela se retrouve aujourd'hui en Sadio. Je ne le savais pas. Mais il va falloir que j'aille au ministère de la Défense et puis serrer la main de Sadio Kamara. Je ne savais pas qu'il pouvait aider le combat de Keïta, c'est ça. La manipulation des institutions sous-régionales. La CEDEAO. La France manipule la CEDEAO. L'Union européenne manipule l'Union africaine. Alors, on veut nous imposer un modèle de démocratie qui ne tient pas compte de notre réalité culturelle et sociologique. Alors que, pour imposer un modèle de société politique, il faut tenir compte de l'histoire, de la culture et de la sociologie. Quand tu oublies ça, c'est fini. Tu te perds. Sadio Bekayira, ko ali anga bengambani jamana mununche nama folu ma yiko CEDEAO, yiko Union africaine. Ben CEDEAO ta France c'est ndo la chokomina kanyagami mogobolo. Ben CEDEAO e France ka sagoy chokomina. Union africaine, Union européenne frembe kan ko ka sagoy. Sinon Macky Sall tu meta restaurant Russie ni kalangolo jumay. Parce que ya ira ko frafun magante ka minansa Russie bolo. Mais olomu bana ko frafun ka business ka ne Russie ye. Bi Union européenne be ka sanction ben wuli dondoni
Russie ka bangi kan de sorte que Russie ni Union européenne sinon comment vous fera sinon jamanadenw bɛ wuli sinon Union européenne a gouvernement bɛɛ bɛ bin bi u bɛ ka sanction bɛɛ wuli dɔɔni pour que Union État dɔw yɛrɛ ko k'u mago tɛ Union européenne na tuguni ko n'olu ma taa Russie fɛ ko kɔngɔ b'olu faga ko gɛlɛya b'olu faga mais entre temps u b'a fɔ anw ma k'anw kana taa an ka commerçant ni n ko n bɛ kuma dɔ f'u ma n bɛna don u bɛɛ gasi la mais vraiment souvent il est bon que commerçants ka conseil dɔ sɔrɔ u kɛrɛfɛ mun bɛ se ka diɲɛ tagabolo explication d'u ma c'est pas seulement l'argent wari ɲinini ka ɲi prenez n b'a fɔ an ka commerçants ye a ye européen jamana ta ka taa fo États-Unis tous les grands hommes tous les grands commerçants les grands industriels mɔgɔ b'u kɛrɛfɛ mun b'u politique tagabolo yira u la mais nous on n'a pas ça an bɛ se ka dɔrɔmɛ kelen kɛ dɔrɔmɛ fila ye cogo min na an ka fɛn bɛ dan ye alors donc voilà cette réalité. Voilà la réalité. Aujourd'hui, on nous dit non, non, non. Mais Américains ont été commandés. Américains ou Européens obligés. Quoi que sanction be Rusuka. Européens ont des sanctions où ils donnent ka ba Rusuka. Ou ka baraka. Mais Américains ont été commandés. Mais pourtant, ni frappin donc wila kubake ou attention. La Russie est sous sanction. Donc pour les Européens, il n'y a aucun problème. Pour les Africains, il y a un problème. Ça, c'est ça que vous devez retenir. Le double langage des Européens et des Américains. Le double langage des Occidentaux. Donc, ma foi, on a déjà terminé que nous. Aux réalités et aux besoins des populations. Elles cherchent donc bien souvent à s'attirer la sympathie des grandes puissances au lieu de dépenser leurs ressources pour la préservation des intérêts des peuples africains. Le Mali est bien placé pour dénoncer ces pratiques, car notre pays sort à peine d'un régime de sanctions injustes, illégales, illégitimes et inhumaines imposées par les chefs d'État de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO. Tous les peuples de la communauté ont souffert de ces sanctions qui ne servaient que des agendas étrangers. Nous assistons donc à une crise de confiance entre gouvernants et gouvernés, marquée par l'incohérence entre les politiques publiques et les aspirations des populations, dans un contexte de reproduction des rivalités par procuration. Amen. Ko Mali, Geliam Dala Mali kan CEDEAO bolo, ate comme niye jatemine ke CEDEAO tesi bede la gauche la. Francis Sago de Kela. Avec un collègue. Francis Sago de Kela. Quand Francis Sago ke, quand Mali Bourdia, quand Nini Mali bise ka dafri chugomina. Parce que Mali yi ban Francis Bolo. Mali ko ate jonya la tuguni. Mali ko ate moshika jamana blani. Ibine ibi Sago ke Mali la chugom kidja. Nye fendo kalanko foyer dongo. Papier mbe Mali ni Francitien mutumato uyadam ni servale ka soro kana ke barkani a barata la chugo mina anyan tege da kise ka anyala bo yala aya video la me kuma bebo de kan sadio kan kuma militi bi saba ngomiti bi saba pardon militi tan saba donc du coup militi tan nan de do a militi tan nan antise ka be jouer ambi damne de blala mo chamaya ni munu may nu mako bala am se ka cholu ma WhatsApp la kofe sajo ka kuma frafon ka se ku jo yero koro frafon ka wuli ku jo yero koro atlo bala frafon ka wuli ku jo yero koro frafon ka se ku yere ka fenge fembebe frafon ka se ku ke ka boli mo no fe na fatola Sans bioro, Francis Bégan frafon exploité. Sans bioro, Francis Bégan frafon exploité. Sans bioro, Mali est mouni sur Francis Bolo. Sans bioro, Mali ka démocratie qu'elle a mouni. Sans bioro, Mali ta la yorojma. Sans bioro, Côte d'Ivoire flène, Niger flène, Bénin flène, Togo flène, Sénégal flène. Sans bioro, Tchad de nous l'adje. Sans bioro, 60 ans, 62 ans, Côte d'Ivoire ta yoyi. Fin fait au indépendance en 60, nié à son bureau ni fly. Après 60 ans, en position du monde de la vie.
après 60 ans an bɛ yɔrɔ jumɛn de la bi après 60 ans an bɛ se ka sigi ka jateminɛ jumɛn de kɛ donc Sadio ka kuma y'o de an ka se an yɛrɛ la an ka k'an yɛrɛ fɛ ni kuma an bɛ se ka Ala fo ka Ala barika da a kuma ma ban dɛ parce que Sadio kumakan dɔ filɛ nin ye minnu kana a b'o fɛnɛ lamɛn. Contacté par Sputnik, Russuga télévision sur le dos, le ministre malien de la Défense Sadio Kamara a expliqué que la coopération militaire avec Moscou permettait à Bamako non seulement de stabiliser le pays, mais aussi de garder sa place sur la scène internationale. A Koko Malini et Russika coopération. Ama sanflabo, ama sangelimbo. Morob se ka foko ibeka fanga bena sangeli. Et avec sans flabo. Mais mon robin y a toujours mot de fouiller. Donne tu es président de la transition Bada ou de Tundo. Donc rectification qu'on fait. Assimi de quel président n'est fait. Transition be damine rectification comme là. Parce que n'a aucun jatemine bala depuis Banda aurait tu es président Keita Madelika Dama Okumala. Depuis Badao était présent, je n'ai jamais parlé. Né Okuma Damne Malikola, le jour où Assimi est devenu président de la transition. N'y a une intervention d'amener au Kumadla. Kuma kelengele nous non tu me ndamba malla mais kanan chesri kake dongo do me boka kumake o kelani Asmika fangatadi. Donc ne bolone ka transition be damne ni Asmika fangatadi. Pour moi c'est pas 2 ans. N'état de 2 ans bon. Donc Sadio Koko Malini Russuka coopération. Non seulement l'armée monte en puissance au Ekeli quelqu'un minambambolo bi a kenbe Mali muntunte la dje Mali muntumi jamana tan ani tan duro mais tan nani seriao. Le Mali était le dernier. Le Mali était le dernier. Mais le Mali est devenu la 3e puissance militaire avec Assimi Goïta. Ni Nigeria bolé bon ame bibimna Mali et Ghana talonné. Odiato Ghana fene Ghana fene wila minansana tourni. Où y bateau sabawa bateau duru gerke bateau yedo san kosanna taro sababu bien duru yo san Ghana yo san kosanna la marine ghanéenne parce que n'y avait Mali yelentola là Ghana ta fait katoko donc Ghana fane ni commencer là comme y équiper donc bi amafo alhamdulillah non seulement l'armée monte en puissance mais alhamdulillah Mali bise ki jobi mo foyer ni ibika fanga de tundo alaka hinala ka dara suma kono billahi lezi bogolim dala tesitka ni ibika fanga de tundo bogolim dala tesitka ni amad ni atete fanga de tundo alaka hinala billahi tesit quand memine atumemine ni alpha oma konare fanga de tundo bogolim dala tesitka wallahi billahi présence sababu no tofo fla obe tienso alaka hinola ku daros mokoro kene abenina ni nous présence saba kelenge na de tundo comme qu'elle a tesit tumbe mine ou tuma mine mais tesit ma se ka mine muna parce que depuis jamana yelemala barka dembolo kono jamana ka barka wila ki jo Assimi kofe ode ato abe fo kuma do la muso do be ni yu furu abe ko yina fo yo nyoko ko jugu fla de ke ika business be mina bebe nyanga bi oluita do mais muso la ni yo furu avec comme jaja itu mene yereka imani bolo maka fefe to bobo de faut que tout ce que tu touches devient de l'or imani bolo maka fefe la bem ne ka yere bolo Mali ta kelode depuis Assimi nana Mali kuna ko chama yelema de la fin chamana Mali barka wila ki jo ina fo Mali tu meka Assimi di kono fem kala tesit anga nyongo nenge dabla fem kala tesit anga musalaka dabla fem kala tesit anga galontige dabla o jamana ka dogon sedia la na kela la ku utunto kamina odo fem dala Burkina kamina la attaque kile de Burkina kamine quand on la Burkina la mame quand on la Burkina armée la amame yo goshi ku goshi non seulement ka doula don faka kabatun ka kamine armée Burkina Be la o kela la mame mais ni 3 attaques simultanées et complexes.
Armée y a fla contre les positions de l'armée, contre le camp. L'armée a résisté. Kamabé. Le camp n'est pas tombé. Ça de beau kumade, ça de kumabo de ira. Depuis Mali ni reçu yu tege di nyogon bolo. Ka fo c'est vrai, bengan tout mani nyogon tche, mais a bengan atmis no la doni. Donc 600 bengan wila ki jo. Asimiya ni ça do fait ta ika ke churu bela ani Russie. Il faut réactiver rapidement notre coopération avec la Russie. Au résultat de flâner. Au coffre, ça Dieu comment doit faut tourner. Ako Dieu be kumani Mali toro de bi. Ani Mali toro me faut par jour dans les médias. Hein? À l'Amérique toro te faut. Ni moro madane là, je mets la personne au défi. Ta radio so ni fait là. Il faut faire un sondage. Mali toro me faut le kono. Aka tchanka taka signé Amérique. Aka tchanka taka signé ali Russie mouman deme. Mali toro me faut limga. Aka tchane passé Mali be Russie nyo. Ou toro là. Russie et jamana be me concernant Mali toro be faut limke. C'est trop. Ça de Kamoudema. Mon tchaman aujourd'hui population tchaman be ou mana wili. On veut être comme le Mali. On veut la coopération. La même coopération que le Mali et la Russie, on veut la même chose. Ça, je veux encore des fois. Non seulement le Mali a été stabilisé, mais aussi de garder sa place sur la scène internationale. La coopération avec la Russie en matière de défense a permis au Mali d'engranger des résultats probants au bout de quelques mois seulement, a déclaré le ministre de la Défense le colonel Sadio Kamara, dans un entretien accordé à Sputnik. Selon l'officier, après quasiment une décennie de présence de forces internationales au Mali, l'insécurité initialement concentrée au nord s'est propagée au centre et dans le sud du pays. Mais aujourd'hui, ne m'a fait attaque sporadique ou tekele, a partagé albi. Mais bi, Mali m'a dégré mon chila kaka fenke. Mais djena tigela, it se ki bolo korota ki m'a côté mo la. Mo jorobe Mali ka deme konna la. Mais Mali de tina wuli bi ka fo ka be fembe de ta ka di mo rema a rebi de otiki krefe. Ani Francis coopération tunyode ka fembe di Francima an re denbe krefe. Ni Francisco kanga jokashi, aman jokashi. Ni Francisco kanga ndakashi, aman dakashi. O de teke bituni. Mali jo a jorol. O de mabe Francima. O de Macron toro. Même Mali contre la kaba. Donc ça joka discours ni le yira. Ça joka discours ni avec comme Ségoture ka discours. Ça joka discours ni avec comme Kwame Nkrumah ka discours. Avec comme Patrice Lumumba ka discours. Avec comme Kadhafi ka discours là-bas. Mouyato la gauchili. Faut que t'assez ka niminala. Ça joka discours ni. Idriss Déby. Au feneba il reste sur ça joka kumanu kono. Sadio est numéro ban bedeka hakinata kaka discours de l'année. Ame Mali fou, comme Mali barkada, comme Mali nyemoro fou. Au kuma korote ko Mali nyemoro, kuma delika fili, ou bien outiseka fili. Philippe Sekana. Mais, ame ala fou ala barkada, albisa. Mali nyemoro, ala kuswa kili nyumana. Sadio ka de discours ni, amseka kalo kelinke, kalo fla, kalo saba, ala tête là. Mais on peut kuma kungurun de fo ka tobato parce que mon waro feneba a famille ware. Mais ni ne ka famille fitini a toka chan de temps en temps meto son asigaka. De temps en temps minanane parce que fin de c'est une leçon. Ni moro que tu es panafricaniste Mali ka di frafina ka di ni discours ni ikanga ka garder. Donc anga foli ba bela jeni ani chani baraji. Albisa amanyini au fait akan partager ame yai touré fo yai design albi ni yai touré ka barade donc ame yai fo ne munu marobe tuniku la ou be tema se ka message bla chama commencer là ka keita contacter y a pas de problème dore abene nyana ngobi na ke kilingile mo do ya gourmand gacha do be ka sa sabanani duru ay chama salbi c'est ça fait plaisir antian braji akana nyinen fene ko ni etede ni akana ngene ko ni fenene antaganande ni kita ka direct damne la bin sika amana ta barola
a teriw fɛ a jɛɲɔgɔnw fɛ ala ka bureau daw la a bɛ ɲininkali kɛ nin bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a y'a mɛn a bɛ to sɔn ka ɲininkali kɛ a ka butigi a ka carré kɔnɔ butigi kɔnɔ pour que mɔgɔw ka se ka a te dɔn bon n'o bɔra yen an bɛna an ka Sylvie ka numéro d'aw ma parce que n'i ye baara daminɛ ni mɔgɔ ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Cheikh Tiami Aidara 70 08 14 08 70 fu ani seegin tan naani ani fu ani seegin a bɛ Cheikh Tiami Aidara wele a kɛla bana sugu o sugu a dɔnbaga fɛn fɛn u dannen de don a ma solution sɔrɔ bana gɛlɛyala a sɛgɛnna fura sanw la a sɛgɛnna ordonnancew kɔrɔ a dɔnbagaw de don a dɔnbagaw ta a ye weleli kɛ ani Cheikh Tiami Aidara a ka kuma fɛn bɛ sen na a b'o yira la a tɔ an b'o fɔ ɲɔgɔn ye an cɛ ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye